Renouveau kanumba aw ni sɔgɔma an sira hɛrɛ la tile hɛrɛ ala ko nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye bi juma ye juma laban sani ani seliba cɛ an bɛ foli lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ka daba masa fo ale min bi dugu jira an na ka bi dugu jɛ an kɛnɛma ɲɛna ayiwa minnu farima du la ka nɔgɔya kɛ u ye an minnu b'an sen kan ala ka tile hɛrɛ nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye k'an minɛkow sabati jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na k'o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen k'o dusu don anw fɛnɛ kɔnɔ walasa an ka maliba in bɛ se ka ja an bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisi wasa sɔrɔ maliko la k'i to mali kɔnɔ k'i to mali kɔ kan o hukumu de fɛnɛ kɔnɔna na ni jɛmukan in sigira aw ye maliden minnu bɛ jamana kɔ kan aw fɛnɛ ka se ka to k'aw sen don jamana bɛ se ka jɔ cogoya min na k'aw hakilinaw di bonya ni karama kɔnɔna na an ka to ka ɲɔgɔn bilasira o fɛɛrɛw ka se ka sigi sen kan sɔgɔmada in na kɔni anw sɔnna sanji la n dalen b'a la sanji nana yɔrɔ caman na a kɔni ne yɛrɛ cira na yan nɔ nka o bɛɛ n'a ta an bɛ aw ɲɛma baara n'a taabolo don walasa an fɛnɛ ka se ka sigi ka baro kɛ i n'a fɔ juma o juma an b'a kɛ cogo min na bi ye libre antenne ye bi kɛnɛ ye aw ta ye kumaso kɔnɔ a balimamuso a n'aw denmuso Ema Fifamɛ Nunawɔ de bɛ yan walasa ka baro kɛ ni aw ye Awa Tafili Ture ale ni Vincent Togo ka fara Mahamadu Z Tarawele kan jan ɲuman ani kumakan sanuma ni wagati in na a bɛ ka sɔrɔ olu sababuya la an sɔnna ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa aw fɛnɛ ka se ka nimisi wasa sɔrɔ renouveau ko la dugu kunkanko ko la jɛmukan in ye aw de ta ye hakilina falen-falenw don bɛɛ ni hakilina don bɛɛ n'i ka yeta don donc bonya ni karama kɔnɔna na an ka ɲɔgɔn bilasira an ka maa fɔlɔ an b'ale bisimila kɛnɛ kɔnɔ 20 80 08 08 o y'an lasɔrɔ sira ye i ni sɔgɔma somɔgɔw bɛ di baasi tɛ yen Ismaël Samake Ismaël Samake depuis Kalabankɔrɔ bisimila min fɔ k'i barikada kan i bɔ an ka ɲɔgɔn fɛ n'o Cheikh Sidi Gundoro ye ayiwa ka dugawu de kɛ ko ala k'an bɛɛ sababa ma amina yarabi bi ye juma ye an bɛna k'an ka kutuba kalan de bawo barodakuncɛ in bi ayiwa seli sera kaban an bɛ a ɲini ala fɛ ala ka seli kɛ amina ka yafa ɲini kɛ bɛɛ fɛ bawo an bɛ kuma minnu fɔ kuma caman o dɔw tɛ taa ma o dɔw jimi sira fɛ jaati nka ale ye o cogo la bawo hakilinaw tɛ se ka kɛ kelen ye n bɛ min fɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya o bɛ ɲɛsin jamana marabagaw ma an ye wulikajɔ kɛ ka fanga dɔ de lataga n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga ala ka hinɛ la laɲini caman tun bɛ an bolo a belebeleba o ye mɔgɔninfinw ka hakɛko de bon n'i ye hakɛko ninnu ta lakanako b'o la kɛnɛyako b'o la kalanko b'o la fɛnw ka ca ne balimamuso an bɛ ko tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn bawo an bɛ balo diɲɛ in kɔnɔ waati damadɔ dɔrɔn an bɛɛ bɛ tila ka sa siga si t'a la jamana marabagaw ni mɔgɔ min ye u nɛgɛ ka fɔ ko k'o tagacogo bɛɛ ka ɲi siga si t'a la o tigi bɛ ka nkalonfin tigɛ u ye quoi défaut bɛ yɔrɔ jumɛnw na n'i y'a ta yɛrɛ i bɛ se ka fɔ yɛrɛ foyi tɛ défaut tɛ mun na fɔcogo dɔw la kɔni bawo n'i ye jamana ko ta ko fitinin tɛ quoi ayiwa a bɛ ye k'a fɔ ko jamana in kɔnɔ bi mɔgɔ faga a ma jɔ bon n'i ye wulikajɔ yɛrɛ ta k'a lajɛ lakanako in kun ye a ko la belebeleba dɔ de mais nin kuma in kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko fɛn tɛ ka kɛ a kɔnɔna la dɛ cɛsiri bɛ ka kɛ fɛn caman bɛ ka kɛ mais n'i y'a ta k'a lajɛ ala ye k'a fɔ hali bi majɛ minnu bɛ yen a fanga ka bon kosɛbɛ bon kɛlɛkɛminɛnw sanna o ye maliyɛndenw bɛɛ nisɔndiya nka kɛlɛkɛminɛn ninnu fɔ nafa ka sɔrɔ u la de o ye jamanadenw bɛ lakana cogo di jamana fantan ani naani an bɛ k'a ye mɔgɔ dɔw de bɛ yen olu minɛ bɛ k'u faga ko parce que k'u taara u ka foro kɔnɔ mali kɔnɔ yan bi fɛn bɛɛ bɛ bɛn an ma fɔ o quoi bawo n'i y'a ye diɲɛlatigɛ ko ko la fo an ka dumuni de kɛ fɔlɔ bon n'a fɔra k'a fɔ ko sɛnɛkɛla tɛ se ka taa a ka foro sɛnɛ ko parce que ko mɔgɔ dɔ de bɛ marifa bɛ o bolo an k'u ma n'o don u ka mɔgɔw bila ka taa foro bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi sɛnɛ ka kɛ an ye o solution proposé u ye n'i ye jamana in ta i b'a ye k'a fɔ ko caman wɛrɛw bɛ yen institut social an bɛ k'o définir su ani tile k'a jira k'a fɔ ko hali bi mɔgɔw ka hakɛko majɛw bɛ a kɔnɔ kɔnkuru ko bɛ o la o yɛrɛ y'a belebeleba o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw bon an bɛ se ka wulikajɔ kɛ mɔgɔ ye ten k'a fɔ ko an bɛna k'an sigi ten k'o lajɛ o cogoya la ten quoi fo falenni de ka don a la ni nin kuma fɔra tuma caman dɔw b'a fɔ ko non ko tiɲɛna san caman bɛ o ka se ka dilan tile kelen an bɛ kuma min nɔgɔ bɔ a la tugun ko min tiɲɛna san 30 anw kan tɛ o ma nama min bɛ ka kɛ bi dɛ anw ko de k'o ka to ka falen ka bɔ yen mɔgɔ mɔgɔ misaliya de don ni kɔnkuru organisera mɔgɔ mɔgɔ tɛ k'i namara ka kɔni k'a minɛ ka datugu kaso la o y'an ka yecogo de bawo o de ye kɛnɛkan ko ye mais mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɔnkuru yurugurugu mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogo di bi k'an ka balo o kan ten ko parce que k'o tiɲɛna san 30 mɔgɔ min ye o tiɲɛ ka kɛ ni malikura foyi tɛ da o tigi kan k'a jira k'a fɔ an bɛ malikura de kɔnɔ o k'an ka balo nkalonfin kɔnɔ tan an tɛ ka jɛn o ye abada fɛn min ye ka bɔ kuma la kalata ko kuma o bɛ senna
ame surasi mo du amu ta to ma colonel dirunu mo shi kuma ni ko kamo jamana kundiga no fa election na tala ba onu ko ame campagne de contre eux voilà bara mi be ubulo be o ka mali na kana ko 16 kan ka kala ta organiser ki dabo ko la ko ni tara o ko te ni malendo ayra ka bugu be ta fekna na fa be o fera o ke ni ngoi aywa mais ni occasion ko no kan to bo ya shitala ni na kana bugu be mo ko do kamo election na ta ye ko ni krengren la me be campagne de contre eux d'abord on a été mal ko la nous flemme de programme c'est rambulo na la mais ce ne sont pas des combattants sincères ce ne sont pas des vrais révolutionnaires jekulu mun be to ka an labo kata boulevard kam nous de fonneti ta boulevard kabli pour condition clé domina na fora ko bo bewle le boulevard la wa an bewle lo an na sous le drapeau an bela kala surasha ka to wala ka tamana la kanam ni da ba la me wuli ga do ko karta beta beta an me karta soutenir au point ne pas la blé aywa ba wo ni wana kanu finte et puis beto wa mi la di combattant ba mun ga ko kono il est erner ko ti ngara o to ko bo je kullu mo do da matama en no so wara de afo da bin ka boton en no to ci bara saraka to marfa ko la de ba bulu politique o asra be ka injuste près de quel o an ta to gra la ma bala ke ko bo ga franyo ma da ko ata pera po transition aywa o kuma tene sala de donc ambo ko ko nan buna tiga ci ko bo apel donc nambe bolon be bolo chene ga nambe ta me ta tiambe na Ismaël Ambifo ko claire dambela jilum amina ya rabbi 20 80 08 08 o en la sorotira e bi juma e bi libre antenne babuti anwolo nga babu fe kadi awye bonyani karama konnana ame hakilna fale falinke ulukan ini sogoma ba ne da ba ni sogoma ne fa so mo bedi ba ci foi tula katika ubun ba ci foi tara bismillah sa ka fo de dirgulo ba di awere ma ajarawni aw ka tsere ni wuli ka zola aywa ka kla ka do ko wi sujani kenani la ban ko na ala ko di awma amina ya rabbi ala ka mali sumaya amina jamana ni ko kibe mali de guna se mali ma ala ka doni dai ki te so doni ko aywa jamana arme ko ka nyesa da mali arme ka ala ka doni dai ki te so doni ko jamana dengo ka te fara mali de ala ka doni dai ki te so doni ko munu tanya na be do ku ye ala ka ina wuri mo ma su bela amina munu banana ka do dunde ala ka la sha dadi uma amina ya rabbi le mun fo ga din teni akila teni be ka se an ka hagli to din teni la ku traoro do ku chituma do ku botuma do awo stratégie aka gile et puis anangem ko ka sere ke moto taxi ko ka kangarda uye parce que moto taxi avec a chene ni na du ko no bi akatara ka bon ko tobe aywa kadra ka ubu so man afa ku dan tala be ka cha aywa donc bo ko fu ya ka nye fu e be ka buli don don ni akima aywa o ene ka akima e ka nye sa ba afamu na Ambifo o ga poli de technicien de la delenie ya lamne o ba sa o be ka ya fa ma ni fa o bela delema ay nse ala ka ya fa ala ka hera sa mali ami ba 20 80 08 08 o en la sorosira ili mano sirabe awbolo ka do jem kankon nana mo be wa bensa tonta herman didi ka be sokoma da foli la se awbela jelema ka ba ka kuma o pripri la tike ko ka nyini jamana nyemo fe critique la mo bela jele ko radio barakela do be radio do be no animateur do be no kati mo shi to ko fo ko ga ko munutu ka baro ke tuya don ka nye ani fene ko ka jem kanko no politicien do be na ubi kuma munu fo kuma nyenema ote ko ani kube do mawo gasila ko critique la mo ka la je fere mo se ka tani mo la koma ni mo nunu kama ko fere o sigi senga ko katugu en fleni wakati muna wakati gelendo ko ani kuma sugu bete fota e kabe ya fanyini ke bela jelen fe ko surtout mo mo ne journaliste no bu ka baro ke la kanyani animateur kabe ya fanyini ke u bela jelen fe ka ya fanyini be fene fe ka u beni sili allo ani solo nse somo bedi Refe. Basitila. Basitila. Itokoni jamwedi. Bobo Lasi lele. Baba. Bobo Lasi. Kan wele ka bomi Lasi. Ka wele ka bomi no wele. Ambilame. Nifo. Ajarane.
ɲɔgɔn fo kosɛbɛ ka Aidara fana bɛ fo ni ka foli k'a ye kosɛbɛ a y'a mɛn yanni ka don jamana kɔnɔ ne y'a dɔn ko ɲini bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa ne ta ye min ye ne bɛ kuma an ka faamaw kan quoi n bɛ se ka publicité dɔ kɛ an ka télévision ba la olu yɛrɛ de bɛ se ka kan an ka sɛnɛ maliyɛn yɛrɛ de bɛ ka sɛnɛ lagosi fɔlɔ eseke u b'a fɔ ko jamana sigi ko jate kalan ye an ka jamana jate sɛnɛ ani bagan mara ani mɔni bon ni su tɛ ni 20 ni heure dɔ sera aw bɛ publicité kɛ ko denmisɛnnin k'u kana muso nigiri minɛ ka sɛnɛ kɛ komi u t'a si dɔn ye quoi vraiment an bɛ min fɔ an b'a f'u kana u ka publicité kɛ dɛ mais vraiment u ka faamuyali don a la pour que u b'a bɔ mun kama pour que a faamuyali ka nɔgɔya quoi a faamuna eseke an ka den ye an den siniɲɛsigi an bɛɛ jɛlen ye den nin ye a bɛ se ka kɛ e bɛ tubabukalan kɛ a bɛ se ka kɛ tubabukalan dabɔlen tɛ bio dɔrɔn kama o bɛ se ka kɛ vétérinaire ye o bɛ se ka kɛ sɛnɛkɛla ye bon u ka se k'u fana don denmisɛnnin kunna pour que ɲɛkɔrɔbaaba in ka bɔ jamana in kɔnɔ quoi. Ne bolo o publicité ninnu ye walasa kuma dɔ la misi bɛ se ka muruti o. ayi u b'a kɛ cogo min. u k'a fɔ cogo ɲɛ mɔgɔw ye. u b'a kɛ cogoya min na ne ba. a bɛ sɛnɛkɛlaw bɛɛ dusu kasi a b'a fɔ cogo yɛrɛ la ka denmisɛnninw la faamuya quoi. a faamuna. eseke denmisɛnnin wuli tɔ n'i y'a bila a kunna a bɔra ka min sɔrɔ n'i y'a bila a kunna k'o t'a ka ko ye. kuma b'a fɔ cogo bolo. wala e yɛrɛ y'a fɔ min bamanankan ma nɔgɔ quoi. a faamuna. n'o tɛmɛna ka bɔ yen. n b'an ka ɲɛmɔgɔw fo kosɛbɛ. ayiwa. min ye colonel Asimi Goita. k'a daminɛ colonel Asimi Goita fo ka na fo ka na kuncɛ a yɔrɔ josilaw la. n bɛ ministre de santé k'u fo kosɛbɛ Jaminatu Sangare Wakomu. awɔ. ani Imam Jara bɛ n ka furu f'u ye kosɛbɛ. bon ne t'a dɔn o ye quoi. voilà vraiment min fana ye u ka taa sɛnɛkɛ yɔrɔ ninnu lakana kosɛbɛ vraiment o de ye ko gɛlɛman ye quoi. a faamuna. n'i y'a ye an bɛ fɛn o fɛn na puisque a bɛ se ka kɛ an bɛɛ niyɔrɔ tɛ an ɲɛ dalen don mun kan nin. bon an fa ninnu dɔw bɛ burusiw kɔnɔ vraiment u k'u lakana ka ɲɛ an balima minnu an fa minnu ye fɛn donsow. samiya donda in na vraiment an b'o kɛlɛ de kɛ kosɛbɛ u b'u hakili to donsow la u bolo ka di ɲɔgɔn ma puisque sɔɔni ji bɛ falen. ayiwa. bon fɛn bolimafɛn tɛ se yɔrɔ bɛɛ yanni o waati ka se an ka faamaw b'u bolo di donso minnu bɛ baara kɛ tiɲɛ kan. puisque mɔgɔ caman fana bɛ ka essayer ka donsoya in lagosi donsoya ma dabɔ kojugu kama. i y'a kɔrɔfɔ faamuya ne b'an ka waati sera. awa min fɔ kosɛbɛ. a diyara n ye ka tile hɛrɛ. ni bɛnɛ maa min dasira a tigi ko ne ka fili de don. awɔ hakɛto ɲininen don. wala n bɔyɔrɔ ka fili tɛ dɛ. awɔ. min fɔ kosɛbɛ. ka tile hɛrɛ. awɔ n bɛ ka foli fɔ Adjari Samake kosɛbɛ. a b'a mɛn n'Ala sɔnna. awɔ. 20 80 08 08 o ye an lasɔrɔ sira ye limanaw sira bɛ aw bolo walasa k'a don jɛmukan in kɔnɔ walasa k'aw hakilina di anw ma i ni sɔgɔma. allo. Ema. naamu yata saye. an sɔgɔma. nse somɔgɔw bɛ di. alhamdulilayi. san caman nana an fɛ yan dɛ. n y'a dɔn. san min nana segu ne kɔni famana ka ɲɔgɔn ju ye. ayiwa o ɲɛna. ala k'a kɛ hɛrɛ ye. amina yarabi. sanfɛ ji hɛrɛma duguma ji hɛrɛma ala ka tɛmɛ anw ɲɛ. ami. ne bɛ min fɔ an bɛ fɛn fɛn na. ni lakana yɛrɛ bɔra ye. ani kɛnɛya. o ye den ka fa de ye. mɔgɔ adamaden. i bɛ se ka bana k'i bɛ fɛ k'a sɔrɔ i ma malo. mais fɛn bɛ adamaden bɛ malo k'i fa o ye kɔngɔ de ye. an b'o wuli cogo bɛɛ la. sɛnɛkɛlaw u ka se ka lakana ani an yɛrɛ. ni y'u jija o la ni ala sɔnna saniya ye ala k'a ɲɛ. ami. l'homme propose du pôle. jati.
to kala ko ni an ta ta ikini don ba ya la de politiquement ni mu ta ko ni jamana ina tantan ko no mu ta meri ya ni mu ta député ya ni la présidente ya ni jamana marali ko ni tantan ko no mafatigi de gamara barkatala tutala tatala aywa mena ko atin de na ko mali jaw an tuta teki tini mafatigi de jamana mara ati angala kana an fonte san dinta ba ita ko president tan puta la sega mali de tal atida la sécurité beta seka ko to yakana la na magade amano ko don ko ani ko politiquement eta sabali kala tan mana semero tinga ni mana tan mana zanna fatiki ni awo anga hera bodi la sala digi no la de ne jamana ka hera digi no e na fatiki tan marade afamna también que pendant 10 ans après la transition, c'est incontournable. Donc, quand ils commencent à venir, les gens vont le malheureux. Et les gens vont le malheureux. Le temps est énergie. Alors, c'est bien. Amina Yarabi. Isame. 20 80 08 08 o an la sɔrɔ sira ye sɔgɔmada foli ko lase segukaw ma ni wagati in na radio yɛlɛ ni barakɛlaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo limanaw sira bɛ aw fɛnɛ bolo ka don jɛmukan kɔnɔ i ni sɔgɔma salamu alaikum wa alaikum salam somɔgɔw bɛ di kɔri baasi tɛ ne ba baasi tɛ yen nɔ i yɛrɛ don ala ka b'i diya amina yarabi ala ka hamina ko bɛɛ nɔgɔya amina mais n bɛna n da don a ka masala kɔnɔ i tɔgɔ ni jamu ye di ne fa ne tɔgɔ mamadu jara ayiwa jara ne ba naam jamana kɔnɔdenw kan ka sabali ten ma dugujɛ sa dɛ depuis Modibo Keyita tile kana bila bi la Modibo Keyita taalen kɔfɛ Musa Tarawele nana o y'a se kɛ k'a daminɛ Amadu Tumani Ture tile la kana bila bi la jamana in bɛ gɛlɛya a bɛ nɔgɔkaran de kɔnɔ ko caman kɛra ko caman tɛmɛna n'i ye surasi denmisɛnnin filiyabatɔw labɔ ka jɔ bi jamana in kɔnɔ n'a ma se mɔgɔ ba naani ma bɛ se ba duuru ma dɛ a tɛ fununkɛni dɔw tɛ jamana marako juguya de don minnu b'an kunna an bɛ don min komi bi an bɛ ala de deli ka dugawu don olu ye u ye wagati min fɔ an diinɛ n'an ŋaniya ani an k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'u dɛmɛ ka baara kɔnɔ n'ala sɔnna a bɛ ko caman nɔgɔya ayiwa mais n'an bɛna wuli manamanakan fɔ de la olu ma donna ta a bɔra ta n'i ye olu ta ka bɔ yen bi e bɛna ni jɔn ye k'o bila yen kelen ninnu bɛ baara min na bi i bɛ taama Bamakɔ kɔnɔ yɔrɔ min ka di ye Bamakɔ kɔfɛ yɔrɔ min ka di ye a bi n'a kunun tɛ kelen u tɛ ka jan komi jɛgɛjɛla ni basi n'an ma sabali ka ninnu to k'u ka baara kɛ ni ninnu taara yan bɛ juguya Afganistan ye n'i y'a mɛn n bɛ bɔ n bɛ taa nafa sugu la i bɛ lafiya de kɔnɔ bonyatigi kɛ bonya ka segin a ma ala ka tile hɛrɛ ala ka jamana in suma ala ka barika don aw yɛrɛ fɛ ko la ne bɔra masala kɔnɔ amina yarabi 20 80 08 08 o ye an lasɔrɔ sira ye limanaw sira bɛ aw bolo ka don jɛmukan kɔnɔ walasa ka wakilina di an ma i ni sɔgɔma allo bonjour bonjour somɔgɔw bɛ di ne fa i b'i ka radio faga walima ni tele don awa jamaya bɛ di tɔɔrɔ tɛ i yɛrɛ don alhamdulillah an bɛ ala tanu i tɔgɔ ni jamu ye di Seydou Jara ka bɔ Kati Kɔkɔ an b'i lamɛn Seydou ne ka laɲini ye dɔn politique mɔgɔ ninnu jamana bɛ bolo min kan jamana bɛ bolo ɲuman de kan a bɛ ka taa bolo min kan a bɛ ka taa bolo ɲuman de kan ninnu bɛ i la dɔrɔn k'a ɲini k'an ka jamana la segin kɔrɔlen na ka taa bila kɔlɔn kɔnɔ ala denmisɛnnin ninnu surasi denmisɛnnin ninnu ye baara min kɛ ala b'a dɔn bɛɛ b'a dɔn ka fara la bɛɛ b'a dɔn mais kana an ka segin k'an di faransi de la faransi kan kan sago o de kɛ o de b'u kɔnɔ o de bɛ faransi kɔnɔ ten pour que u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que ninnu kana kɛ ka na ne yɛrɛ kɔni ka jate ye min ye n'i y'a dan ne yɛrɛ kelen-kelenna ma politique mɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni jamana tiɲɛni tɛ dɛ mais o y'a ɲuman ye nka komi a ɲuman bannen don an k'an jija n'an ka sɔrɔsi ninnu ye sɔrɔsi ninnu k'an ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ k'a d'an ma an k'an ka baara kɛ mais n'i y'a ta k'a di politique mɔgɔw ma sisan walahi an bɛ segin an kɔ tuguni parce que bɛna an don faransi kelen de wuli tuguni a b'an ka jamana bɛɛ ɲagami k'a da piri ka k'a ma
ayiwa ala k'an kisi o ma gɛlɛya o gɛlɛya bɛɛ sɔrɔ du kɔ o y'o dɔrɔn de gɛlɛya o gɛlɛya fo k'u faransi kɛ ɲɔgɔn kan fɔ an ni faransi ɲɔgɔn o y'o dɔrɔn de donc politikimɔgɔ ninnu bɛ fɛ k'a ɲini dɔrɔn k'a to olu ma dɔrɔn donc u k'a sigi farafin ma ka na sira la n'an n'u bɔra nin kɔnɔ an bɛ don kelen de kɔnɔ donc ne kɔni b'a ɲini ala fɛ an kɔni b'a ɲini ala fɛ ala ka jamana in basigi ala ka jamana lakana a bɛ minnu ɲini ala ka barika d'u la ala ka jamana ɲa ka du an bɛɛ lajɛlen ma sali yɔrɔ wa su sɔgɔmada foli an b'o lase katika kelenkelen bɛɛ lajɛlen ma ni wagati n'a ka musa jara fo ani kader champion ka sɔgɔmada foli lase u ma ba dusu dunbiya an sɔgɔmada foli lase a ma ani ne kɔrɔkɛ ko ma ko ne ka sɔgɔmada foli lase a ma tanti setu bagayogo ka sɔgɔmada foli lase a ma ka katikaw bɛɛ lajɛlen fo ni wagati na allo assalamu alaikum walaikum salam somɔgɔ bɛ di baasi fosi tɛ i yɛrɛ dɔn i tɔgɔ ni jamu ye di Ture Kenyaba. Ture Kenyaba. Ture bisimila. Wa kurbazeno. Basi ti ala barkala. Ala ma na dum barina. Aywa. Ambe ala fo akila fo. Ma nya mako fo. Drama asumbe marife. Abase. Aywa. Kili 40 ans drama amanda ga ngon president ro ande ala tara hana ngate anga dema. Babu malen meren dimbele jere anga president ma aywa la man ben wallahi ajun ta saka ta bosoro fanga benne dembala be nani be ngate dembala be nani be ngate mo tegera fatiki de batte mais est-ce que ni français dans la anta dans la parce que be bila intérêt no fait aywa français intérêt no fait ama intérêt no fait bon am so ana intérêt bla français dia ka pega ama pega male français Pagdeno ngati pagdeno ati bimbiman pagdeno ati bimbiman andoro mi bibi tenga ke nyem pagdeno ko wa bote ke bibi tenga ke o mala sai position gitu aku ngode mala muso bege male nimbe dalla angan tri binyo gomma ana la sona angan tri binyo gomma anga president anga nyamgo dema aywa pra amba folam isobe ajaron re aga tesirila ajarangi okay atimina dama ka clear amina rabbi 20 80 08 08 o an la soro sira limano sira be aw bulu ka do jam kan kono je libre antenne bi kene outside am sika kuma babu bu jela jelinka kene ya ko lakana ko kalanko seno yere chugoya sanji be kana ni wakati na ani demsenu sega lakana chugoya jumena ni nene wakati na sanji korola la fene ini sokoma allo allo ini sokoma Semua basi te no yere dun awa ne fay to kani jamu edi bentar me ya ko bismillah bismillah jara iga tele faga iga tele faga saya tele faga re afaga peu allo ini sogoma wa semua wala ko bi nyona sanganya basite ya do legen to le na émission la me émission de son amala me dongo ajaranye mais il faut que moi aussi moi tu veux dire quoi jumena mimi kama sema chambu kula mekua manipio tabule kali ya disha boshi de sita beni akilna do ibi akilna tadi ngo kasi kwa kula mani yamba de tai saure ke kwa ni mani tente ya samya awo omo sele kontrolo na sara ke ke mani bawo ko mini tenne mala ni madi ke bawo ko na ka ani sana ko amma kuma ni tablo mali da bidilla ni mali ra tablo la jade ti mun wake la tablo la bila surasi ni mali ni ta ka kemena o civil mata o abe surasi ra de bulu ali da ni surasi de bulu
on a tout sur aussi que Barago. Mais à l'ébut de Kajadu, il faut que les gens comprennent que vraiment le Mali est pour me nous, n'avons pas de temps pour me circuler, mais est-ce qu'ailleurs la mort se va circuler, non? Hein? C'est pas que mon gars a fait comporter quelque chose de cas et tout va bien alors que rien ne va. Aïwa. Oh, comment tu vas Baby, I can let it. Oh, baby, I can let the man about money than to promote. Aïwa. C'est le mot de tout famille. Enfin, mon ami, faut. Non. 20 80 08 08 o ala soro sira limano sira be awbulu wala saka do jem kan kono anga nyongo so ati na ka nyongo bla sira malikura ko bela jele nga sira limisi wasa soro ini sokoma so mo bedi Bela di torosite ire dum ito ni jamu edi Amadou Sulu Kabo mo kitan kilomètre ngako Amadou bismillah nama ka be sawu na renouveau ta jati renouveau do merci anga commune ko se commune ne se para batije jume ne se para batije ne batije ne se para batije ba ko bita ava ko yoro na ko ko guru awo à droite mɔgɔ jugu ninnu bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn ye kojugu jadisi bɛ ka sigibaga ninnu sɛgɛn ye kojugu dugu min wulila yan dugu ka ca kojugu ayiwa bon n b'a fɔ lakanabanaw an ka sɔrɔsiw ye komi bamanankan ma nɔgɔn kosɛbɛ u ko hakili tɛ ɲɛna kosɛbɛ u ka wuli ka jɔ bɛɛ la u ma deli ka fiɲɛ fɔlɔ ayiwa ka dɔn dɔn de don ni yɛrɛ ko dɔn dɔn de don u b'a kan dɔn dɔn ka taa awɔ ka a kojugu min bɛ kɛ dafe an ka dafe jamana ninnu na ka bɔ sanfɛ ka na dugu ma o bɛɛ bɛ t'o dugu yen bi ka faamuna i y'a faamuya ka faamuna bon ni sɔrɔsiw bɛ ka lamɛn u ko hakili tɛ yen yɔrɔ la kojugu nin y'o ka basi yɛrɛ ka kabini ala y'o da o ye baara daminɛ o ma se yen fɔlɔ bon sisara batige i b'a fɔ i bɛ taa kɔkura à droite kɔrɔ dɔ bɛ yen awɔ mɔgɔ si t'o kɔrɔ min bɛ kɛ faamuyali sɔrɔla o la voilà bon ne b'o information di u ma quoi a faamuyara an b'i fo voilà merci a tile hɛra n b'a fɔ n ko an ka finitigilakaw fana y'o de ɲini an fɛ k'an k'u dɛmɛ u ka baara hukumu kɔnɔna la n'an ye maa ye k'an sigalen don o la ko k'a tigi ko fɔ ala ka lakana sabati i ni sɔgɔma allo allo Emma an sɔgɔma nse somɔgɔw bɛ di basi foyi tɛ somɔgɔw la masire don wa awɔ masire don kayikaw dun basi foyi tɛ kayikaw la an b'i lamɛn an bɛ dugawu kɛ fɔ ala ka san caman yira an na amina yarabi ala ka haminako bɛɛ ɲa amina hali bɛ ala ka bolo mɛn a ka baara la amina ala k'o dugawu minɛ ala k'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na amina yarabi nse ne bɛ kuma gouvernement de kan bon tiɲɛ yɛrɛ la lakana caman kɛra la mais lakana tɛ ɲa cogo si la ni jamana kɔnɔdenw de ma basigi jamana kɔnɔdenw ka basigi ye mun ye o ye jumɛn c'est à dire ji ɲuman jamana kɔnɔ mɔgɔ min bɛ baji yɛrɛ mɔgɔ min bɛ baji min na k'a sɔrɔ a ma traité o de ka ca ni mɔgɔ min bɛ ji ɲuman min na o ye fɔlɔ ye mɔgɔ min ma ji ɲuman sɔrɔ k'a min o bɛna dumuni ɲuman sɔrɔ k'a dun wa a ma nɔgɔn voilà bon jamana ɲɛmaaw il faut u ka u ɲɛsin jamana kɔnɔdenw na ka jamana kɔnɔdenw kɛ u yɛrɛ dɔ ye quoi n'o ma kɛ an ka basigi tɛna jamais il faut que jamana ɲɛmaaw k'a dɔn k'a fɔ ko jamanadenw yɛrɛ dɔ de makɔrɔ filɛ dɛ makɔrɔ man di anw ye makɔrɔ man di an ye kun jumɛn na parce que a b'an contre la mais makɔrɔ bɛ a ka jamana kɔnɔdenw fɛ donc an ka jamana ɲɛmaaw fana n'u ɲɛsin jamana kɔnɔdenw na ka k'u fɛ k'u kɛ n'u dɔ ye jamana bɛ basigi
sinon an bɛ nin fɛn fɛn na kɛlɛ tɛ ka ban ni jamana kɔnɔdenw ma basigi c'est-à-dire jamana kuntigi k'a dɔn ko jamana kɔnɔdenw ye ale dɔ de ye en tant que o hakili de ma na en tant que o hakili nana an ka jamana marabaaw la an bɛ segin kɔ de an taara ɲɛ cogo an bɛ segin o kana tugu kɔnɔ in na. Ala k'a nɔgɔya. Amina yarabi. O de ye ne ka bi kuma ye ka fɔ. A faamuyara. Voilà Ala ka caman caman yira an na. Amina yarabi Masiri Ala k'o duwawu minɛ. An b'aw fo aw ka baara la vraiment ni an ye Mali école yɛrɛ ta ka to aw dɔrɔn ye aw bɛ se ka Maliden bɛɛ lakala. Ayiwa o diyara an ye. Sɔgɔmada foli an b'o lase Kayi ka kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma sɔgɔmada foli an b'o lase Mariyetu ma yen nɔ fo Kayi k'a ni sɔgɔma ka du denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka Magalulakaw bɛɛ lajɛlen fo i ni sɔgɔma limanaw sira ye aw de ta ye walasa ka don jɛmukan in kɔnɔ allo allo ne fa i b'i ka radio faga radio falen don baasi la baasi tɛ yen nɔ i yɛrɛ dun n'Ala fo ka barika da nin waati in na i tɔgɔ ni jamu ye di waati in na n tɔgɔ Abdoulaye Traoré k'an wele ka bɔ min a wele ka bɔ Kayi bisimila a ka émission in lamɛn n'an ye dɔ fɔ ɲa ye an bɛ dɔ fɔ ɲa kɛlɛkaw ye an bɛ ka girin ko transition a don ta f'anw yɛrɛ fana ka tile mais o tilelen don i n'a fɔ mɔgɔ n'o tilelen tɛ o baara o kɛcogo ka gɛlɛn dɛ ayiwa Mali ko Asimi bɛ jɔ yɔrɔ min na depuis Mali kɛra Mali an ma sɔrɔ sɔrɔ min ye i jɔyɔrɔ f'i b'a fɔ min Asimi mais Asimi bɛ boli la a b'a nafa boli yɛrɛ n'an bɛ vraiment tile Asimi ka boli bɛ kɛ sɛgɛn nin kɔni bɛ cogo min na an kɔni bɛ se ka min fɔ dɔrɔn an bɛ dugawu de kɛ Ala ka Mali bɔ a bɔda ɲuman fɛ amin Asimi bɛ sɛgɛn an ye Ala fana k'an kɛ lemanaja an ka tile bɛ sɛgɛn Asimi tilenna cogo min amina o de kun t'a kun bolo aw yɛrɛ bi cɛ aw ka baara ɲuman na a diyara anw ye ayiwa an b'i fo ka tile hɛra amina nse 20 80 08 08 o ye an lasɔrɔ sira ye limanaw sira bɛ aw bolo walasa ka don jɛmukan kɔnɔ an ka jɛ k'an hinɛ di ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn bila sira bonya ni karama kɔnɔ allo salamu walekum salam somɔgɔw bɛ di baasi foyi tɛ yan i tɔgɔ ni jamu ye di Jibril Sangare Dimoni an b'i lamɛn Jibril foli don foli diyara an ye bon m'a fɛ ka mun fɔ bon vraiment ɲɛmɔgɔ ninnu kɔni u bɛ baara la u bɛ kan ka fo kosɛbɛ mais comme balimakɛ dɔ bɔra k'a fɔ cogo min bon an kana sigi k'a fɔ dɔrɔn k'a fɔ ko Mali da ye Bamakɔ ye Mali da tɛ Bamakɔ ye nin kuma in yɛrɛ fɔlen kojuguba de ye jamana kɔnɔ Bamakɔ mɔgɔw bɛ sigilen Bamakɔ yɔrɔ bɛɛ donc o la o b'a jira sisan maliyɛn tɔw t'u yɛrɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ i b'a fɔ dɔrɔn de c'est à dire quoi baara kɔni bɛ ka kɛ an bɛ depuis création daminɛ an b'a fɔ an b'o soutenir u bɛ baara la lakana tɛ don kelen ko ye mais Mali yɔrɔw bɛ yen bi hali ni y'o sira minɛ bi dɔrɔn o bɛ yen hali sini Mali dugu bɛ yen bi u b'a fɛ ka déplacer ka b'u ka yɔrɔ la mais n'i nan'i sigi k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ sigilen Bamakɔ yɔrɔ bɛɛ olu b'u yɛrɛ ye maliyɛnya kɔnɔ cogo di ayiwa u yɛrɛ ye maliyɛnya kɔnɔ donc kuma dɔw bɛ yen an k'an ka kuma fɔtaw jateminɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ se ka jamanadenw yɛrɛ hakili latigɛ quoi n'Ala sɔnna c'est pas la fin nin kuma ninnu fɔli ye an ka dugawu kɛ administration ni Ala ka jago ɲuman bon mun fana bɛna fɔ an ka politique mɔgɔw donna an ka bɔta ne hakili la jamana yɛrɛ tɛmɛna o niveau kan minnu yɛrɛ bɛ transition na bi olu bɛ se ka mara di k'a fɔ nin élection bɛ na kɛ ou bien san fila siɲɛna ka ban ne hakili la olu gɛnna n'a ye mais an kana n'a fɔ tuguni k'a fɔ k'an bɛna kuma wɛrɛ fɔ mun bɛna mɔgɔw déplacer ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw déplacer ka bɔ ɲɔgɔn na tuguni an ka dugawu kɛ dɔrɔn a kɛra sɔrɔsiw a kɛra politiki mɔgɔw u bɛ se ka fɔ ka bɛn kɛ cogo min na jamana yɛrɛ ka taa ɲɛfɛ sa mais an kan ka fɔ k'an bɛna politiki mɔgɔw ni sɔrɔsiw fɔ ka ɲagami ɲɔgɔn na tuguni k'a dura tan nafa t'olu la bilen sɔrɔsiw yɛrɛ jɛnna n'a ye k'a fɔ kaba ko sa fila ko Ala barika la ko élection bɛ kɛ bɛɛ ni hakilina don awɔ donc n'o kɛra kaban an kan ka fɔ tuguni k'an bɛna ɲagami caman don jamana in kɔnɔ an ka dugawu kɛ Ala ka transition bɛ na tɛmɛ ko ɲuman di maliyɛnw yɛrɛ ma amina yarabi vraiment an ka dugawu de ye quoi mais an kana an sigi dɔrɔn ko Mali da ye Bamakɔ Mali ka bon o ma quoi kosɛbɛ
vraiment c'est pas la peine dugu bɛ Mali kɔnɔ bi ala hali sini olu yɛrɛ t'a dɔn u bɛna sunɔgɔ cogo mun na bon c'est pas la peine quoi. Vraiment an ka dugawu kɛ ala ka taga fanga d'an ma. Amina. An b'i fo i ka kɔrɔfɔ la. 20 80 08 08 o ye an lasɔrɔ sira ye nɛgɛ kaɲɛ kɔnɔntɔn tɛmɛna ni sanga 40 ye limanaw sira bɛ aw bolo walasa ka don jɛmukan kɔnɔ. Allo allo i ni sɔgɔma a taara wa an ka maa wɛrɛ lɛ 20 80 08 08 o ye an lasɔrɔ sira ye i bɛ Mali kɔnɔ i bɛ Mali kɔ kan ni nɛgɛ juru sira kelen de don walasa Mali kura ko a bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka hɛrɛ sɔrɔ ko kɔnɔkulu jɛlen bɛ bi fɔ an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn bilasira Mali bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na k'o fɛɛrɛw fɔ ɲɔgɔn ye i ni sɔgɔma limanaw an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn k'a fɔ a ye ko n'aw bɛ weleli kɛ dɔrɔn arajo min bɛ aw kɛrɛfɛ walima ni télé de don a b'a faga a bɛ se ka kɛ ko réseau ko fɛnɛ b'a la 20 80 08 08 allo Ima an sɔgɔma. Nsan sɔgɔma somɔgɔw dun? Ne tɔgɔ Matala ne jamu ye Konare. Mantala? Naam. Bisimila. An bɛ aw fo aw ka baara n'aw ka cɛsiri la. A diyara anw ye. Parce que n'i y'a mɛn ko an ka jamana jɔ depuis ka hakilina fɔ a jɔbaga fɔlɔ-fɔlɔ ye aw ni fanga tigilamaaw ye. A diyara an ye. Parce que aw bɛ kumada yɛlɛ an ye ko an ka hakilina fɔ. Maa n'i hakilina fɔ ko ko la a bɛ se ka kɛ ɲuman ye a bɛ se ka kɛ juguman ye an b'a lajɛlen an ka ɲuman de fɔ. Amina. An ka jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ baara la. Mais maa tɛ min bɔ a tɛ se k'o kɛ. Ko adamadenw an k'u bila an kun na. N'i y'a ye aw ka radio so sanga ni waati bɛɛ a bɛ kuma dɔ de bɛ jigin dɔ bɛ yɛlɛ. Baarakɛlaw minnu bɛ jamanadenw bolo n'o ye sɔrɔsiw ye sɔrɔsiw ka dɔgɔ jamana kɔnɔ. Nombre min bɛ yen sisan an ka se ka baara kɛ n'o ye parce que an ka dugukolo ka bon ka se hakɛ min na. A baarakɛla t'u bolo. Cɛsiri de b'u la de sinon an ka jamana in bɛ yɔrɔ min na bi. Armée kɔnɔ mɔgɔ minnu baara la o ɲɔgɔnna wɛrɛ ka ɲi ka fara a kan. Pour que an mago bɛ lakana ni sabati min na o ka se ka sɔrɔ. Ayiwa. Donc maa tɛ min bɔ n'i k'a k'o kɛ i bɛ jigin a la dɛ. Donc an b'a ɲini jamana mɔgɔw fɛ situation bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'u dusu faga an k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ wuli ka jɔ la olu bɛ to u ma kun tɛ foyi ye fo k'aw lakana wa u b'o de fana sira kan u b'o de kan. Ayiwa. Mais baarakɛbaga de ka dɔgɔ. Ni b'o ko ka dɔ fara baarakɛla ninnu kan sisan nɔ an bɛ yɔrɔ min na embargo kun b'an kan gɛlɛya kun bɛ yen nɔ. An k'a bila an kunna walahi ninnu ye baarakɛlaw ye. Ayiwa. An b'aw fɔ aw ka baara n'aw ka cɛsiri la. A diyara anw ye. Ko bɛɛ ka muɲu ka sabali diɲɛ gɛlɛya o gɛlɛya a bɛ ban. Mais u k'u jija u ka don an ni ɲɔgɔn cɛ pour que bɛnbaliya minnu bɛ yen nɔ bɛnbaliya ka ban. Parce que jamana kɔnɔ ni bɛnbaliya fanga bonyana a bɛ kɛ sababu ye kɛlɛ bɛ kɛya ka sɔrɔ o bɛɛ tɛ jamana o bɛɛ tɛ bandi wɛrɛ ye olu de ye bɛnbaliya kɛlɛ ye. Hali don na ne ka bitigida la ma su fila u bɛ ka moto minɛ mɔgɔw la ne ka da la yan. Donc n'an k'an b'o bɛɛ kɛ jamana lakanabaliya ye denmisɛnninw kelen bɛ ka kɛ drogue talaw ye u bɛ sigi gɛrɛw kan u bɛ si ka drogue de min fo zéro mana se tuma min na u bɛ sɔrɔ ka wuli ni marifa ye ka mɔgɔw attaquer. Ne ka bitigi da la wallahi ni sumaya min na sumaya nana ta ka don su fila wa moto minɛ mɔgɔw la ne ka bitigi da la yan. Ayiwa. Donc o tɛ bɛɛ tɛ se ka kɛ k'a fɔ ko jamana faamaw tɛ baara la. Sisan nɔ polisiw b'u gɛlɛ u bɛ don carré kɔnɔ ka jɔ u bɛ min bɛ jɔlen mais ninnu ni polisiw bɛ ɲɔgɔn to de polisiw bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na k'a fɔ u bɛ sɔrɔ ka t'u ka opération kɛ. Donc an b'aw fɔ aw ka baara n'aw ka cɛsiri la ala ka radio taa ɲɛ. Amina yarabi. Ka tile hɛrɛ. Ala k'an bɛɛ lajɛlen sɔn hakilina 20 80 08 08 o ye an lasɔrɔ sira ye limanaw sira bɛ aw bolo walasa ka don jɛmukan in kɔnɔna la. Allo. Allo. Nsan sɔgɔma somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ tɛ. Basi t'i la? Basi tɛ alhamdulilayi. I tɔgɔ ni jamu ye di? Ne tɔgɔ Umaru Tarawele ka bɔ Barama. Ayiwa. Mais jamana tiɲɛna san 30 ko a tɛ mɛn kelen dɛ. Kami kemarin na kuma fanga la a ko an yɛrɛ ka yɛlɛma an yɛrɛ ka yɛlɛma an ka hakili to o fana na kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ.
ne kun bɛ sɔn fɛn dɔ ma mais ne san tan ne kun bɛ sɔn fɛn dɔ ma sisan ne san 20 na n kan k'o ko ninnu ye k'o to yen. Awɔ. An k'o yɛrɛ lajɛ an yɛrɛ ka niveau la kosɛbɛ a bɛɛ tɛ faamaw tɛ se ka bɛɛ ɲɛnabɔ koyi. Jati. Ne mɔgɔ tɛ faama ye wa n yɛrɛ tɛ faama ye. Mais tiɲɛ na ni min kɛra o de bɛ fɔ mɔgɔ mana min ye i b'o de fɔ dɛ. Bolongɔni kelen tɛ bɛlɛ ta an bɛɛ de kan ka dɔ kɛ. Voilà asi bɛɛ baara la an kana ɲɔgɔn b'a la. Minnu bɛ a nɔfɛ yarabi ala k'a ŋana ɲɔgɔn kun fɛnɛ na u k'a dɛmɛ. Amina. N'u y'a dɛmɛ a hɛrɛ bɛ taa fo cogoda la. Ala k'an ŋaniya ɲuman kɛ an bɛɛ kelen. A hɛrɛ bɛ taa fo cogoda la ni mɔgɔ sɔnna an ka bɛn a hɛrɛ bɛ taa fo cogoda la. Ayiwa. An ka dugawu k'u ye ala k'a kunjago ɲuman di an n'u ma. Amina yarabi. An b'a n'o tɛ ni jamana ma ɲɛ bɛɛ b'i ta sɔrɔ dɛ ala kana ko ye fiyewu ala k'an n'u sɛgɛn. Amina. Mɔgɔ si t'a la dɔrɔn i ka avion ta ka taa jamana la ka t'i sigi yen nɔ ko i ka faso ka kalan. Ne tɛ ala b'o la. Ala k'a ɲɛ ka d'a ma ala k'u dɛmɛ a baara la koyi. Amina. An yɛrɛ ka sabali k'an jogow ɲɛ a bɛɛ b'an fana fanfɛla la i y'a faamu. N'ala sɔnna. Voilà ka tile d'a ma a ka émission ka ɲi. An b'i fo ka tile hɛrɛ. Nka nin ye san duuru ye n b'aw kɔntan sɔrɔ alhamdulilah. O tuma n'ala sɔnna ma don o don n'i ye wele kɛ i b'an sɔrɔ. Voilà jara kojugu merci beaucoup. Ka tile hɛrɛ. Ami. 20 80 08 08 o ye an lasɔrɔ sira ye limanaw yɛrɛ y'a ye dɔw ka ligne sɔrɔ man nɔgɔn a bɛ kɛ dɔw kɔnɔ k'an bɛ mɔgɔ privilégié k'a sɔrɔ an se foyi t'a la réseau ko ni gɛrɛsɛgɛ ko dɔrɔn de don i ni sɔgɔma. Ni sɔgɔma e ma. Somɔgɔw bɛ di. Hɛrɛ sira. Baasi tɛ i yɛrɛ dun. Baasi t'an na yan Segu yan. Ne fa bisimila. Ne bɛ n denmuso fo. Ayiwa. K'a sama kɛ ani mɔdeni. U y'a laminɛ. Ne lamɛnbaa bɛɛ fo. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Ami. Ala k'an bila sira ɲuman kan. Amina yarabi. Min malidenw fo. Kuma min bɛ ne fɛ. O ye an ma ɲini maliyɛnw fɛ komi bɛɛ hakilila ye fɛn min ye o ye an ka bɛn ye. Ɲɔgɔn sama-sama ye a tɛ mago ɲɛ. Mais kuma fɔcogo dɔw bɛ yen a bɛ ɲɔgɔn sama-sama diyagoya. Nafa foyi t'o la. Est-ce que i b'a dɔn sanction wuliliko min fɔra. Awɔ. N'a bɛnna dɔw ma n'a ma bɛn dɔw ma. N'i y'a lajɛ n'i ma fili a b'i n'a fɔ sanction wulila dɔrɔn siman jiginna. Ja sanction de kun y'a yɛlɛ ɲɛ kuma kɛ. Mais an ma a nɔ ye ɲɔ kɔni na fɔlɔ. Ko dɔw bɛ yen mɔgɔw b'a fɔ ko sanction a ti fɛn kɛ na a ma fɛn kɛ na o tɛ tiɲɛ ye o ye ɲɔgɔn nɛgɛ de ye. C'est-à-dire adamadenw tɛmɛna fo k'a dama tɛmɛ kalo 6 in kɔnɔ. Wa tɛnɛni dun vraiment n bɛ taa ka segin kuma in kan tɛnɛni ma ɲi fanga de ma o. Fanga i mana kɛ cogo cogo i jija kana to jamanadenw kɔnɔdenw ka tɛmɛ n'o tɛmɛna ala tɛ sunɔgɔ dɛ. N b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u ka hakili to nin yɔrɔ ninnu na u kana u yɛrɛ lajɛ u ka jamanadenw lajɛ mɔgɔ tɛ sa den k'u jamana lajɛ a t'a yɛrɛ lajɛ. Ayiwa. A ma sara ɲɛnama ta fiyewu. A ye jamana in bɛɛ don ɲɔgɔn na a y'a faamuya pour que jamana in ka se ka jɔ a ye jɔli min kɛ Mali kɔnɔ san 8 in kɔnɔ. Ne ma fanga ye min nana fɔlɔ min y'a ɲɔgɔnna kɛ o. Min ye san 23 kɛ o min ye san 10 kɛ o min ye fɛn ne m'a ye fɔlɔ o. Ayiwa. Peut-être sisan a fɔra ko sɔrɔsiw ye kɛlɛkɛminɛnw ye min kɛ a ma deli ka kɛ wali bon an bɛ se k'a fɔ ten an b'o encourager u ye kɛlɛkɛminɛn min san vraiment u ye baara ɲuman kɛ o ye. Mais politique sera ka mun de kɛra. Politique sera ka mun de kɛra. Bon minnu nana politique sera kan bon an b'u ka nɔba ye baara in na quoi. Bon n b'a ɲini sɔrɔsiw fɛ mɔgɔ minnu b'a la k'u su n'olu tɛ jamana in tɛ se ka jɔ o ye nkalon de ye o tɛ tiɲɛ ye. O tɛ tiɲɛ ye dɛ n'u y'i nɛgɛ ko ne fɛ k'a ti ɲɛ. Mɔgɔ si mana jamana in kɔnɔ fɔlɔ k'i ye Modibo ka baara ɲɔgɔnna kɛ o tɛ yen. Ayiwa ne fa an b'i fo i ka kɔrɔfɔ la. Ale de y'an ka jamana hɔrɔnya ta ka d'a ma hali n'a sɔrɔ a tilala an ka kɔfɛ sisan. Nka waati sera. A ma segin a kɔnɔ fɔlɔ dɛ. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Amina yarabi. An b'a ɲini faamaw fɛ mɔgɔ an minnu b'u soutenir quoi an dɔw bɛ yen y'a sɔrɔ kuma dɔw bɛ yen vraiment an ka olu dabila ten sa. A faamuna. A ta la CEDEAO a ba a tɔgɔ di la France nin bɛɛ tɛmɛna MINUSMA ta de bɛ sen na sa ko ka MINUSMA gɛn ka bɔ yan o tuma faamaw de nalolen don n'u t'a dɔn ka fɔ MINUSMA bɛ min ɲɛ olu t'o de dɔn wa. Ne fa an b'i fo an bɛ hakɛto ɲini k'i fɛ nka waati sera télé ye waati ko ye ka tugu n'anw fana wulila maa wɛrɛ bɛna sigi
sanga ko de do ambe aketo nyini ki fe ka aketo nyini ge limana aw bela jelen fe ay mu soro ka di aw ma bi dugu kan ko kono ni yo ya aw munu wuleli ke aw ni ci aw munu fena ili nyini ni ama soro ndale bala dun were anadu aw gaske la ka foli la si aw kilingina bela jelema mali kono mali ko kan ambe aw bela jelen fo dugu kan ko fans club mo administrateur groupe mo ka foli la si aw kilingina bela jelema alfid